Kada u ka gouvernement ka taabolo tigɛlenw kan min kuma kɛra kɔsada nin na u ni u ka farafina baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la. Faransi ye a boloda ka caaman bɔ u ka sɔrɔdasiw hakɛw la minnu be dagalen farafina gun kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la 100 ɲɔgɔn 350 kan be to Gabon, 100 ɲɔgɔn 350 kan bena to Senegal, 100 ɲɔgɔn 600 kan be to Côte d'Ivoire, kana laban 300 ɲɔgɔnna la 1000 ɲɔgɔnna kan minnu be to Tchad. Ka da seereyaw la minnu ka surun kosɛbɛ fangatigila mɔgɔw la ani sɔrɔdasi seereya kelen ka kumakanw kan. Faransi min be wasabulon kalata kuraw bolo kan ne jigiya tɛ fanga be minnu bolo la bi ka gaɲɛ sɔrɔ a la ka da u waleya kura ninnu kan u ka sɔrɔdasi kurukara jate bena kɛ 600 ɲɔgɔnna de farafina gun kan nga dɔ be se ka fara kan dɔɔni dɔɔni ka da jamanaw ka laɲiniw kan seereya saba ninnu ka laseliw la. U ɲiningalen AFP kunnafoni diso fɛ état major ma sɔn ka kuma a kan. San 2 tɛmɛnen ninnu na ka fara sɔrɔdasi 1000 ni 600 ɲɔgɔnna kan minnu dagalen tun be farafina tile fanfɛla la ani Gabon. Faransi ka sɔrɔdasi 5000 de tun be Sahel kɔnɔ dansagokɛlaw kɛlɛliw kama nga u labɔra dɔɔni dɔɔni sɔrɔdasi fangadafirikɛlaw fɛ minnu ye fanga ta san 2022 waati la Bamakɔ, san 2023 waati la Wagadugu ani Ɲamɛ ne ka u ɲɛsin Irisiw ka baarakɛɲɔgɔnyaw ma. Tchad ye Sahel jamana laban ye Faransi sɔrɔdasi taara daga yɔrɔ minnu na nga a lamininen don ni Centrafrique, Sudan, Libye ani Niger jamana ye. Irisiw ka kɛnyɛrɛye lakanakɛla Wagner be yɔrɔ minnu na lakana baaraw la n'u ka ɲɛmɔgɔba Evgeny Prigozhin fagara pankuru kasara senfɛ utukalo tɛmɛnen ninnu na.